Club Radio Bamako 24 de Kana Kabo Mali Konana Munumbi kan lamɛ jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jeje sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de ka bɛn bi kunnafoniw la sutuma bi alamisa ye alamisa mina bɛnnen bɛ nazarasan kalo filanan février kalo do bi o tile 15 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo bɛnnen sunkalomakɔnɔ kɔnɔ ye bi o tile 5 ye san kalo 8 do yira san 1445 san do dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ dɔgɔ firi ale marabolo kɔnɛ na a yirala k'a fɔ ko kunungo ye wulikajɔ sigiyɔrɔma 2 bonyangɛ denmisɛnnaka dɔw ye olu yɛlɛla mugujugu kan dɔgɔ firiba la o kɛra so n'i y'a sɔrɔ ni ka se ka sifinnaka dɔ fo k'a yɛrɛkɛ ka kelen ni k'o jɔngin ka maaw to la tilalo kɔfɛ ka marifaci baaraw ka se k'olu boloda kɛrɛnnɛna ka taa ɲɛsin dɔgɔ firi dugu min n'o ye kabankura pɛgɛ ye ka marifaci baaraw kɛ ka ɲɛsin ye ma tuguni o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana maa ɲɛmaaw olu ye hakilila dɔ sigi sen kan malikura o biométrique n'i y'a sɔrɔ ye anw ka jamana bugunatigɛ sɛbɛnw o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ cogo jumɛn de la k'a dɔn k'a fɔ hakililaw k'o sigi sen kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ kurantigɛ komi n'i y'a sɔrɔ o kuma bɛ sen n'o bɛ baaraw bɛ sen na nin waati na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ kuran tigɛli yɛrɛ yalima mun de bɛ ka kɛ kurantigɛ in na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la arajo ka dɔw ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ na arajo nafa kɛra mun ye ani mun de bɛ arajo ko yɛrɛ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasana bɔlɔkɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ kunungo araba marifatigiw dɔgɔ firi ale fala kɔfɛ u ye i ka dɔn k'a fɔ fala kɔni k'a tigɛ ka na u kunda dɔgɔfiriba yɔrɔw kan ka se ka na mugujugu dɔ n'i y'a sɔrɔ u ye ka n'o don o mugujugu donnen dɔgɔfiriba ale yɔrɔw la u ka sifinnaka fila olu tun bɛ nɛgɛso la u nana dama u bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ kelen dɔ nana yɛlɛ ka o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la folonkodora n'o ye fo k'a cɛ tigɛ 2 ye tuma min n'o kɛra mankan bɔlen kɔfɛ sigidalamaw mankan ma dogo ɲɔgɔn na olu ye wulikajɔ kɛ joona ni ka se ka yɔrɔ sɛgɛrɛ tɔ kelen dɔ n'o tumalen dɔ fɛ o kɔni kirinna u ye wele bila lakanabaw ma fɛɛrɛw bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'ale furu yɛrɛ kɛra u bɛ se ka na wulikajɔ kɛ cogo min na ni ka t'u ɲɛ da kɛnɛ yɛrɛ kan wulikajɔ kɛra o sen fɛ lakanaba minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ jabali walima dɔgɔ firi marabolo kɔnɔna na ye ka se ka wulikajɔ kɛ donso minnu bɛ yen u ka fara ɲɔgɔn kɛ maa ninnu ka se ka n'u nɔfɛ suturali baaraw ni ka se k'o sigi sen kan tɔ kelen dɔ in an bɛ waati min ko sa ko kɔni ko bɛ lafiya kɔni o b'o minɛ kɔnɛ na o kɛra dɔgɔ firi kunungo sɔgɔmada fɛ wulada fɛ dɔgɔ firi dugu min n'o ye kabankura pɛgɛ ye u kila k'u to fala kɔfɛla la ka se ka marifa kɔni ni k'a fili ka ɲɛsin kabankura pɛgɛ kaburo kɛrɛfɛlaw la sifinnaka fila olu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kelen dɔ kɔni o jɔngɛnna ka kelen dɔ kɔni u ni tora la o yɔrɔnin bɛɛ la n'o tun ye Yeze ale ni Adama Yeze kɔni i ka dɔn k'a fɔ ale kasarala nin na o wulikajɔ sen fɛ Adama nin waati in ale bɛ furakɛli sen fɛ maa caman ka fɔ la dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ bi ko ni dɔ ma fara wulikajɔ kan a kɔni kɛmɛ diɲɛ don o don marifa bɛ ci ka ɲɛsin maaw ma wa a sigin tɛ n'a ye a jɔlen tɛ n'a ye don o don maa dɔ bɛ bɔnna nin na wulikajɔ ka kɛ n'o tɛ basigibaliya kɔni k'a dɔn k'a fɔ nin mara ninnu kɔnɔna k'a bɛ kɛ cogo an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi Ala k'a kolosuma n'an bɔra ye malikura biométrique kɛrɛnkɛrɛnnena ka se ka bugunatigɛ sɛbɛn a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sira min fɛ jamana in kɔnɔna na a tun b'a la ka baara kɛ Mali fara jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ɲɔgɔn fɛnbaliyaw kɔfɛ Faransi tun y'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ ban ka kɔdu n'a fɛnbaliyalen di ko an ka sifinnaka maa 13 olu de sera ka wulikajɔ kɛ ka se ka nin baara in kɛ faso yɛrɛ ye o kɛra sababu ye jamana ɲɛma ale ka i ka dɔn k'a fɔ jɔnjɔn d'u ma n'i y'a sɔrɔ ne ka médaille d'u ma min ye ministre bɛ n'o ka baara ɲɛsin mara yɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma ale tun b'a ko senfɛ n'o ye colonel Abdulaye Mayiga baara in kɛra cogo min ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn gɛlɛya mun donna RAVEC yɛrɛ baara kɔnɔna la n'o ye RAVEC jɔlen ani Faransi société minnu tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye société IDEMIA ye olu banna ka kunnafoni dɔ d'a ma mun b'a to baara bɛ se ka kɛ cogo min na taa jamanadenw ka nisɔndiya fan fɛ an kun ye kunnafoni dɔw sɔrɔ ni société wɛrɛ o société kun bɛ fɛ ka baara kɛ miliyari 6 mais ala barikala maliyɛn minnu ye nin baara in kɛ u y'a baara kɛ fu ka bɔ degun fana kɔnɔna la o fana musaka foyi ma bɔ a la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka nisɔndiya kɔnɔna la o de y'a to a ye médaille d'u ma cɛ mun ye nin baara kɛ a bɛɛ maliyɛn dunan foyi t'a la an bɛ mun na bi o ye RAVEC ye n'an bɛ f'o ma tubabukan na ko numérique informatique donc vraiment o fana la yɛlɛma hɔrɔnya vraiment ala barika la bi na an tɛ mɔgɔ bolo an kɛra an yɛrɛ ye ni baara daminɛ
an ka laɲini yɛrɛ ye mun ye cɛ Mali la an ka sɛbɛn caman bɛ yen a bayɛlɛma ka di bon n'a bayɛlɛmala a bɛ na ni degun ye i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ u ka acte de naissance man ɲi dɔw bɛ mais an b'a daminɛ ni nin ye fɔlɔ parce que n'a kɛra i yɛrɛ ta ye nafa caman b'a la nafa min b'a la fɔlɔ dunan tɛ se ka bɔ kɛnɛma k'a fɔ k'a bɛ i ka kunnafoniw suɲɛ don nata la ni Ala sɔnna ma an ma ɲɛsin baaraw ma pour que vraiment Mali papier a kɛra wolo sɛbɛn a kɛra furu sɛbɛnw ye a kana se ka bayɛlɛma nɔgɔya la parce que bi bi in na ni n'a tɛ wele i tɛ se ka passeport sɔrɔ parce que diɲɛ kɔnɔ n'i ka passeport tɛ biométrique ye bi bi in na dugu caman bɛ i tɛ se ka taa biométrique de b'a to passeport ni document caman i n'a fɔ an ka carte d'identité bɛ cogo min na i tɛ se k'a fɔ k'i b'a bayɛlɛma ten vraiment sonyani bɛ dɔgɔya ou sonyani yɛrɛ tɛ se ka k'a la bilen vraiment don nata la an bɛna ɲɛsin o ma tɔgɔ falenna k'a kɛ Mali kura biométrique système kura. Ni tun ye mara minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen na ni tun y'ale kan ye Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta nin ko in sen fɛ jamanatigi yɛrɛ kuma min fɔ an ka lamɛn. Fɛn mun an ka jamanadenw ka wolosɛbɛn kunnafoni bɛɛ b'a kɔnɔna la hali n'i bɛ fɛ ka passeport dilan sisan f'i ka baara kɛ ni ARAVEC ye a bɛ kuma ko fichier électoral n'i bɛna élection kɛ olu bɛɛ baara bɛ kɛ ni ARAVEC de donc fɛn min nafa ka bon ne y'a jateminɛ salon ministre ta ye communiqué kɛ k'a jira ani Faransi société dɔ tun bɛ n'a fɔ IDEMIA an de tun bɛ jɛ ɲɔgɔn ka baara la parce que olu de ye ARAVEC in baara sigi sen kan u banna ka kunnafoni dɔ d'a ma mun b'a to an bɛ se ka laɲini caman sabati baara caman kɛ o nana ni gɛlɛya ma to an ka jɛɲɔgɔnya an y'a jɔ o hukumu kɔnɔna n y'a fɔ ministre ta n'a ka lajɛ n'an bɛ se ka lajɛ ni jamana wɛrɛ cogo min na n'an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ a la mun b'a to an bɛ se ka maliyɛnw ka laɲiniw lasabati o hukumu kɔnɔna la maliyɛn dɔw bɔra u y'a tilen ka kibaruya mɛn u bɔra ko nin ye maloya jamana ma nin ye kumafile jamana ma olu bɛ se ka jamana kuma bɔ o hukumu kɔnɔna ministre ta y'u fara ɲɔgɔn kan sutura la u ye baara kɛ sutura la fo ka na ni latigɛ na sabati bi i y'a jateminɛ bi Mali ka yɛrɛma wɛrɛ sɔrɔ bi ARAVEC la jamanadenw ka kunnafoni bɛɛ de bɛ ARAVEC kɔnɔna la ni mɔgɔ min y'o sɔrɔ a bɛ se ka fɛn bɛɛ ɲagami i bolo a bɛ se ka élection ɲagami i bolo a bɛ se ka fɛn bɛɛ tiɲɛ o bi bi in na Ala barika la ministre d'État ka wuli ka jɔ ani maliyɛn minnu filɛ n'u ye faso kanu n'u y'o latigɛ ka wuli k'u jɔ jamana ka jamana kuma bɔ bi an ka yɛrɛma wɛrɛ sɔrɔ ARAVEC ko la bi an fana bɛ se ka waso bi an kɛra an yɛrɛ ye hukumu kɔnɔna la u ye fɛn bɛɛ lakari tariku la an y'a fɔ bɛɛ na bi transition na mɔgɔ o mɔgɔ n'i se kɛ jamana ye an fana b'an se k'i ye o de hukumu kɔnɔna ne yɛrɛ nana miiriya d'u ma bi pour que ka yɛrɛ u la ka yɛrɛ diɲɛ la ka yɛrɛ Mali la u y'u se kɛ Mali ye o hukumu kɔnɔna an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fana fɛ an bɛ sira min kan bi yɛrɛma hɔrɔnya yɔrɔ kelen tɛ yɛrɛma hɔrɔnya bɛ lakanako la yɛrɛma hɔrɔnya bɛ dumuniko la yɛrɛma hɔrɔnya bɛ fɛn caman na maliyɛn bɛɛ ka i ka wuli ka jɔ kɛ mun b'a to i ka waso n'i ka dɔnniya ye waso min kɔnɔna jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ ni mɔgɔ min ka baara sɛnɛ ye i ka waso ni sɛnɛ ye mun b'a to jamanadenw tɛ kɛ kɔngɔ la ni mun ka baara ye ekɔli karamɔgɔ ye i ka waso ni ekɔli karamɔgɔ ye mun b'a to jamanadenw bɛ kalan cogo min na ni mun ka baara ye furakɛli ye dɔgɔtɔrɔ o ka waso n'a ka baara ye mun b'a to jamanadenw bɛ se ka lakana kɛnɛya sɔrɔ cogo min na ni mun ka baara ye polisiya ye sɔrɔsiya ye o fana ka waso n'a ka baara ye mun b'a to jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na o de b'a to bi bi in na an bɛ se ka bɔ hali bi k'a fɔ ko sira bilalen don bɛɛ ye fɛn bɛ se ka jamana ye jɛya kɔnɔna la an kɔni tɛ jamana siri ka di mɔgɔ ma tɛ jamana minɛ ka di mɔgɔ ma an tɛ jamana siri ka di mɔgɔ bɛ se ka jamana ye jɛya kɔnɔna la ladira kɔnɔna la jamana fana b'a se k'i ye an kɔni bɛ se k'o ladi di mɔgɔ ma. Ni tun ye Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ baara minnu sigilen bɛ sen kan Ala ka kɛ hɛrɛ ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen Bamakɔ suguba ka bɔ tarata la ka don kununko araba la tasuma kɔni su du tilalen k'o ye suguba kɔni minɛ dɔw ko courant don a kɔni kɛra sɔrɔ ni ka gɛlɛya caman ni k'o sen nka min kɛra la ni sojakoba ye kunkolo kan ka to fɛn min na ni dɔrɔn ma to la banfula kɔ o ye Ala tanu ko ye ko maa kɔni n'i ma to a la o ye Ala tanuma yɔrɔ in nka i k'a dɔn k'a fɔ ko maa caman kɔni ka bolafɛnw tiɲɛna yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma Siri Kulubali ye ɲininkali kɛ maa dɔw la minnu ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ o dɔw b'a ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Aruna Kante ne ye Bamakɔ chambre de commerce président an dusuku kamikamilen don an nana depuis 2 heures du matin tasuma kɛlen bɛ ka yɔrɔw minɛ donc a tiɲɛni barika bonyana ka welewele da kɛ ka ɲɛsin an balima commerçants ma minnu ka minɛn bɛ kɔnɔna la ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka minɛn ninnu fɛngɛ u bɛ se ka bɔ cogoya min na maintenant an ye jateminɛ min kɛ an y'a sɔrɔ sapeur pompier fana bɛ a ka baara la depuis 2 heures du matin fo ka se bi ma mais tasuma bɛɛ ma ban faga la mais quand même an bɛ min ɲini an balima commerçants fɛ u ka sapeur pompier mɔgɔw dɛmɛ pour que baara in bɛ se ka kɛ cogoya min na. N'a fɔra ko yɔrɔ min bɛ ka jeni bi ko e de y'o ɲɛmɔgɔ ye olu ka nafolo bɛ ka tiɲɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka tiɲɛ cogoya min na ko e ye olu ka ɲɛmɔgɔ ye donc kuma ka gɛlɛn ne ma bi dɔɔnin quoi mais n bɛ Ala deli minnu ka nafolo tiɲɛna Ala k'a fali fɛn na min ka ca ni nin ye Ala ka tilemaniya n'a sabali n'a kariya d'u ma an bɛ dugawu k'u ye an bɛ dugawu kɛ jamana yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye tiɲɛni min donnen filɛ an kunna Ala ka latigɛw don mais Ala mana min latigɛ jɔn kan i bɛ jɛn n'a ye i b'a di Ala ma Ala bɛ se k'a fali fɛn na min ka bon ni nin ye mais an b'a ɲini an ka sugulamɔgɔw yɛrɛ fɛ k'a ɲini autorité fɛ an ka sugu sira tɛ yen combien nana depuis 2 heures du matin u bɛ baara la yan mais u ye baara kɛ ka dan yɔrɔ la u ka arakɔdu bɛ se yɔrɔ min na mais yɔrɔ minnu bɛ n'u ka arakɔdu tɛ se ka se yen donc o de ka ca donc o de kɛra problème ye siraw bloquelen don
pommier ka don sira te andu ya laɲini depuis san caman na suguba jenini min kɛra an y'a laɲini pommier ka sira ka bɔ an ka sugu kɔnɔna fɛ a ka se ka don sugu fan bɛɛ bon baaraw tun kɛr'o kan mais baaraw ma se ka laban baaraw jɔra sira la donc an b'a ɲini u fɛ hali bi jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ mali suguba n'a fɔra ko sira de tɛ yen ka don o kɔnɔ o ye maloyara ko de ye n'i taara diɲɛ jamana o jamana na a suguba i mago bɛ ka taa o visiter pour que i ka jamana yɛrɛ réalité dɔn i bɛ taa suguba de la mais n'a fɔra suguba kelen k'o de bɛ kɛ ɲaman bɔyɔrɔ ɲaman bɛ ton o sira de tigɛ o sira fana de mɔgɔw sigilen bɛ k'o sira tigɛ mɔgɔ se ka taga o sira kan o ye maloyara ko de ye gɛlɛya min b'anw kan vraiment autorité ani mairie k'a lajɛ suguba jenina 93 min na a suguba jɔli la an ye donda min bɔra a tun bɛ 6 bɔ mais kɔfɛ mairie tilala k'a bɛɛ feere u y'a bɛɛ feere sinon pompier tun bɛ don ka suguba fan bɛɛ munumunu mais n'a fɔra ko place an balimaw de don a bɛ feere an balimaw de ma a bɛ feere an yɛrɛw de fana ma mais ni nin tiɲɛni sugu kɛra n'a fɔra ko a tɛ se ka don o fana o ka gɛlɛn. ni tun ye maa dɔw kan ye suguba kasara min y'a sɔrɔ n'o kɛra sɛbɛ dugawu kɛ yarabi la fɛn fɛn kɛ dɔ ka fɔ ni ɲɔgɔnɛ kasaraw ye ala k'an kisi u ma cɛni minnu kɛra a se masaramani ka nɔnɔ bila fɛn na min bɛ bɛɛ lajɛlen ɲinɛ i ta kɔ ala k'o k'a kɛ ala ye kosɔn yarabi k'o k'an ka jamana ye n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ farabukaw tiɲɛ yɛrɛ ka kan gɛlɛya kɔni a dile bɛ ka don dɛ sanga ni waati bɛ mɛ nin de fɔ ni taama ma ban bolo fifa tɛ se ka jɔ dɛ k'a sɔrɔ kɛ farabu kɔni sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ na e b'i tu kɛ kilimu jukɔrɔ walima e b'i tu i lafiyalen ye ko dɔ kɛra farabu ko in na ten k'a sɔrɔ gɛlɛya de y'u sɔrɔ gɛlɛya min y'a sɔrɔ san naani yɛrɛ u dafatɔla filɛ nin ka ban maa ci bɔ maa ci don dɔw yɛrɛ tun y'a yira ko farabu kɔni k'o kuma banna fo waati laban in na gɛlɛya min farabu sɔrɔ waati kelen kɔnɔ dɔw y'a fɔ ko ko hali bi ko farabu ko in bɛ senna de ye ka min fɔ farabu datugura octobre kalo tile 6 2020 san fo bi farabu ko gɛlɛya de kɔnɔna na mais farabukaw bilama baloko kɔni tiɲɛ la ka gɛlɛya bɛ u tun y'a ɲini ko yɛrɛ n'a ma ɲɛ u ka bɔ dugu in kɔnɔna na o si sen tɛ ka ɲɛ sɔrɔ farabu musolakaw nin waati na u b'an bolo gɛlɛya min b'u kan u b'a ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. Filakin Kulubali ka bɔ farabugu kɔngɔ b'anw fɛ bi minɛn b'anw fɛ bi bana banna bana ye mun ye kɔngɔ n'i y'a ye i bɛ wuli k'i dɔ i sen fila kan ko i kɔnɔbara fa ye mɛ an bɛ yɔrɔ mun na bi a zɛngɛ mɛ o ye sɛgɛn dan ye. An y'a muɲu ka ne tubabu kalo sale ngile naani suma nana d'aw ma n'a tigɛra o la fo bɛ se ma diɲɛ foyi de tɛ yan. Ne tɔgɔ ye Araba Kulubali ka bɔ Farabugu an kɔni tɛ foyi la yan bi makari ko kɔ kuma banna foyi tɛ Farabugu kɔnɔ yan bi malo can ɲɔ can foyi can an kɔni tigi mɛ kɛ Ala kɔnɔ kami tubabu kalo sale ngile naani suma nana d'an ma ko nin nka ale ko an mɛnna a kan o bɛna don o y'a sɔrɔ an bɛ si kuwana ni tile kuwana na o suma mun nana an tilal'o la. An bɛ bɔ cogo di ala tɛ se k'an ka pɔn sɔrɔ n'u ma yɛrɛ kɛ ni marifa ye i y'an bɔlen fo ni maa y'an bɔ n'a mɛ fɔ faamaw y'o k'u kɔ filan na kɔn bɛna dugu tiɲɛ baali de bɛ wurubaara k'i da ɲɔgɔn kan. Debi sama ka bɔ Farabugu a bila tɔ tɛ anw Farakaww la tɔgɔ de bɛ anw na bana de bɛ anw kan anw de dɛsɛlen don an sɛgɛnnen don an ɲɛninen don an tɔɔrɔlen don jamana ko la n'o ye faso ko ye faso ko dɔ ye jumɛn ye anw Faraw ka degun bɛ se degere mun na bi n'Ala tɛ maa si t'a kɛ an bɛ si kɔn an bɛ tile kɔn ne yɛrɛ mun dɔɔnin filɛ n t'a dɔn mun m'u kɛ a bila anw ɲɛ na dɛ anw b'a fɔ fangaw ye kisɛji k'a fɔ fangaw ye fangaw ka anw de lajɛ sa de ne dɔ kɛra sa dɛ ka naani ko kelen bi hali bi anw de bɛ si kɔnɔna na hali bi anw de bɛ tile kɔnɔna na fangaw k'anw lajɛ dɛ anw tɔɔrɔ la dɛ anw sɛgɛnna dɛ ka da faso ko kan tɔ si de tɛ an Farakaww la bi Asimi Koyita a n'a ka cɛdenw k'u ka an Farakaww lajɛ dɔɔnin an m'a f'u mɛn fɛn kɛ dɛ nka ɲaamɛ kun bɔlen kɔlɔn kɔnɔ o t'a bɛɛ ye dɛ ko anw de bɛ si kɔn anw de bɛ tile kɔn ni denw y'an kuma kan u b'a fɔ Faraka ninnu yɛrɛ ye mɔgɔw tɔɔrɔ kan Farakaww mɛn fɛn kɛ dɛ n'i ye maa ye i bɛ taa sigi kɔn kan a de b'i la anw tɛ nin dɔn san naani ko dɔ kɛra sa dɛ Ablaye bi alamisa ɲɛ février kalo tile 15 ye n dɔw mɛ n so ni ɲɛji di dɔw mɛ surafana mɛ dun bi daraka mɛ dun tilela mɛ dun n'an y'o fɔ du yɛrɛ bɛ yɛlɛ an na a tun bɛ yɛlɛ an na an kamana gannen de anw Farakaww b'an ko degun fɔ maa o maa n'i b'i hinɛ Farakaww ka hinɛ kɛ ka hinɛ kɔsa in na u nana don Farabugu ye u nana marifa ci Farabugu a tiɲɛni kɛra jamana bɛɛ y'a mɛn k'a minɛ o la kɔsa in na u nana ni sama dɔ ye kɛnɛ d'a ma buwarɛ kɔnɔ ɲɔ hali n'i y'a ta den kelen kisɛ kelen ni fɛn tɛ fara a kan e tɛ kɛ zan fara a kan e tɛ baara kɛ fɛn ɲini ka fara a kan a tɛ ban wa o de banna an ka ɲaɲini ko an bɛ bɔ ɲɛmɛ sɔrɔ a la Ablaye an b'o di sɛgɛn kɔnɔ Ablaye an b'o di tɔɔrɔ kɔnɔ tuma mun nana d'anw ma an y'a bɛɛ seri ye k'a min dɔɔnin ko banna pewu o tuma an ko da kamana gan de kɔnɔ bi Asimi Koyita n'a ka cɛdenw ani den k'u kɔfilɛ an Farakaww la ne n'a ɲɛ na dɛ. Ni tun ye farabu musolakaw kan ye bi yɛrɛ février kalo tile 15 bi nka min fara nin bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni kɔrɔ cɛ dɛ i n'a fɔ a bɛ ka fɔ a ye cogo min na gɛlɛya de bɛ yen gɛlɛya kɔni a bɛ ka maaw susu k'a sɔrɔ kɛ kɔngɔ ye an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u y'a fɔ cogo min na dɔ bɛ ka kɛ nka hali bi u ka dɔ fara kɛtaw kan suma kɔni ka se ka taa d'u ma n'o yɛrɛ kɛ gɛlɛ
a fɔra cogo min na nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bi ka gɛlɛya hali bi sigidalamaw ma ka fɛɛrɛ balili kɛ furabugu u bɛ se ka bɔ cogo min na o ye laɲini dɔ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana ye ala k'a kolosuma n'an bɔra yen Masina marabolo kɔnɔ na Bogo wɛrɛ ale bɛ Masina marabolo kɔnɔ na projet ba dɔ bɛ yen n'o ye Alpha Log gros projet dɔ bɛ yen nin waati in na olu ka baarakɛla dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka dugu 4 bɔ ɲɔgɔn ka se k'olu fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛɲɔgɔnya ba kɛ u ka ɲɛsin u ma Alpha Log o projet taalen kɔfɛ an Masina marabolo kɔnɔ Bogo wɛrɛ k'a bɛ daminɛ waati min na u tun y'a yira k'a fɔ ɲɛmaaw la k'a fɔ yalama yɔrɔ basigili olu ka baara bɛna se ka kɛ wa mairelakaw ka fɔlɔ olu y'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma baasi kɔni tɛ n'u bali ka baara kɛ u ye baara in daminɛ sifinnakaw olu ka lamalama yɛrɛ ka taa yɔrɔ d'anw na o bɛɛ kun banna ka sɔrɔ ka nin baara in k'u to la min yɛrɛ bɛ n'ale bɛ taa maaw kalan ka se ka maaw dege baara la bayɛlɛmaniw ni fɛn caman na n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko kane dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ na ale minɛna a ma dɔn a bɛ maa si bolo a tun b'u kɔnɔ k'a fɔ ko waati bɛnna n'an ka jamana lakanabagaw ka larawuli dɔ ye n'a na kɛ sigana bolo ma n'olu kɛlen bɛ k'a minɛ u tilala k'a sɔrɔ kunnafoni k'a to olu bolo fana min ye Bogoyɛrɛkaw ka maire ye a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ yan ni baara in kɛra cogo min na an ka maire lamɛn. Ne tɔgɔ ye Baba Dugure ne ye Bogoyɛrɛ maire ye cercle de Masina commune rurale de Bogoyɛrɛ région ye Segu ye. An ye kunnafoni sɔrɔ k'i ka mara kɔnɔ la k'u ye maa dɔ minɛ n'o ye projet baarakɛla dɔ k'a minɛ ne ka mara kɔnɔ na a ko kɛra cogo di. Ne ka commune kɔnɔ projet dɔ bɛ ko Alpha Log Salango a projet nana baarakɛɲɔgɔnya donna o ni ne cɛ n ka commune kɔnɔ baara yɛrɛ valeur bɛ se $160 ni dɔɔnin ma baara min kan ka k'a u fɛ a baara kɔnɔ n ka hectare 2 ɲɔgɔn ɲini u ye k'u b'a fɛ ka kɛ dugu la dugu mun ni dugu 4 ou bien dugu 5 ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ pour que jeunesse ka se ka baara k'a kɔnɔ u kana wuli ka taa duguba kɔnɔnaw u bɛ se ka sanw yɛlɛma baara la kɔnɔ ne ye o dugu 4 wele k'a fɔ Sisebugu dugutigi ye k'a fɔ Masina wɛrɛ dugutigi ye k'a fɔ Nasigila dugutigi ye k'a fɔ Kanabugu dugutigi ye ala y'a kɛ ni Masina wɛrɛ jeunesse kumana o n'a dugutigi u y'a yira n na directement k'a fɔ monsieur le maire dugukolo b'an bolo yan baara in bɛ se ka kɛ yɔrɔ mun na o kama ne y'a ɲini ka ɲɛsin Masina wɛrɛ ma baara in yɛrɛ daminɛnen u ko ne ka mɔgɔ 96 diw ma jeunesse la ne ye mɔgɔ 20 ta Kanabugu n ye mɔgɔ 20 ta Nasigila Masina wɛrɛ yɛrɛ a bɛ kɛ dugu mun kɔnɔ n ye mɔgɔ 36 ta ye Sisebugu n ye mɔgɔ 20 ta ye a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ 96 de bɛ baara kɛ projet in na baara min bɛ kɛ projet in na fɛn ba ma yɛlɛmaw jiridenw baara yɔrɔ ni baara misɛnnin caman de bɛ yen mun bɛ se ka jeunesse lafiya cogo min na an bɛ tilema mun na sisan dugu 4 mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ hali k'a fɔ n bɛ taa wari ɲini na u ma se ka u taa sɔrɔ ka sababu kɛ nafa min bɛ nin projet in baara kɔnɔ baara min b'a kɔnɔ a fanga ka bon kojugu dɔ farala nafa kan dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'u laban bɛna sirabaw dilan a la o bɛɛ bɛ projet in kɔnɔ pour que nin dugu 4 u bɛ dogo ɲɔgɔn na ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na ka tila ka sira dilan a la ka na ne ka commune yɛrɛ duguba la projet mɔgɔw u ye mɔgɔ d'an ma mɔgɔ min bɛ an ka denmisɛnninw kalan baara in yɛrɛ kɛcogo la foro kɔnɔ n'o ye Kane ye Kane de bɛ na a bɛ to ka si kolongo a bɛ na sɔgɔmada fɛ ka na formation k'u kunna u bɛ tiliya la semaine tɛmɛnen an balala k'a ye an dɛmɛbaa jɛkulu sɔrɔsiw n'an ka sɔrɔsiw tun bɛ yala la patrouille la secteur kɔnɔ an kɔni nana ye Kane in balala ka tunu a kun kɛra an kɔnɔ ko minɛni mun kɛra a kun kɛra an kɔnɔ ko an y'olu ka jamana sɔrɔsiw don an ye ci bila an ka préfet ma préfet ci bila gouverneur ma an kɔni wulikajɔ sugu bɛɛ kɛra la gouverneur de préfet fɛ an nana kunnafoniya sɔrɔ kɔfɛ k'a fɔ ko kungokɔnɔmɔgɔw de y'a minɛ an kɔni b'a ɲini a sɔrɔla maa o maa bolo an b'a ɲini u fɛ ka an ka Kane magoto a ka na pour que muso dɛsɛbaatɔw bɛ baara dɔɔni kɛ n'u bɛ 200 min sɔrɔ projet in na an b'a ɲini u fɛ ala yɛrɛ ni kira kama k'an magoto ka Kane bila an ɲɛ a dugu 4 maa bɛɛ ko Kane in yɛrɛ tulo ni yɛlɛ de b'a ni bɛɛ cɛ Kane tɛ gouvernement ka baarakɛla ye Kane tɛ commune mairie baarakɛla ye Kane kɔni nana projet dɔw nana pour que sigida bɛ lafiya cogo min na u nana o sira de fɛ Kane mana kɛ maa o maa bolo i k'a kɛ ala kama dugu 4 kama i ka Kane bila a ka segin an ma an bɛ don min na komi bi ne yɛrɛ maire an bɛ dusukasi min kɔnɔ bi o ye Kane ka minɛni ye depuis projet in yɛrɛ baara daminɛ mɔgɔ minnu bɛna kɛ pour que ka baara lasama ko an bɛ siran gɛlɛya kana an ka maa sɔrɔ ne ko n'ala ni kira sɔnna a ma foyi t'a ka maa sɔrɔ ni nin nana o sɔrɔ nin ko kɔnɔ an b'a ɲini u k'a kɛ ala kama u ka Kane makɔtɔn ye. ni tun ye Bogoyɛrɛkaw ka maire Baba Nɛgɛdugu ni tun yali Kane ye ka wele bila nin mana kɛ maa o maa bolo u k'a kɛ ala yɛrɛ jate kɔsɔn Kane u bɛ se k'u bolo bɔ a kan cogo min na maa tɛ maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ baara wɛrɛ la fo sigida ka ɲɛta ka ɲɛsin dugu ma projet sababu la an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲuman segin a ka denbaya la n'an bɔra ye coup d'état n'o ye fangada firi ye a bɛ fɔ ko a ni kɛlɛ man kan mɛ mun de bɛ na n'a ye min ye an ka sɔrɔsi kɔrɔ dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o ye tɔmɔɲɔ ye ale y'o ɲɛfɔ Siri Kulubali ka kuma bara la an k'u lamɛn. Agent chef du génie militaire à la retraite moi tout manion parce que coup d'état filɛ nin coup d'état tigɛ yɛrɛ matino situation dɔ b'a kɛ n'a bɛ kɛ président minnu bɛ élu n'u nana u ye min fɔ u t'o kɛlɛ u jamanadenw fana tɔɲɔ ka sariya bɛ sɔsɔ Mali la yan nɔ coup d'état min kɛra ni Burkina Niger ani Nigeria Mali dɔrɔn tɛ o mais coup d'état sariya la yɔrɔ bɛɛ la u b'a fɔ ko coup d'état ma daga k'a sɔrɔ la mission assignée à l'armée armée ye service national de jamanadenw ka service de ye entreprise tɛ foyi tɛ jamanaden bɛɛ ka service de bɛɛ ka kan n'a ye ale de ka jamana kɔlɔsi ani sarasunba bon ko n'a jɛngɛnna u b'a lakili
autrement dit que la mission assignée à l'armée jamana ka kɔlɔsi ka lamini ani ka jamanadenw u ka taa segin ani bolola fɛnw k'a bɛ garanti an bɛ ka baara bɛ bon o tila ka fɔ tuguni ko établissement de l'ordre o kɔrɔ min ye ko en cas de trouble dans le pays que l'armée intervient pour établir l'ordre condition mana kɛ cogo o cogo n'a fɔra coup d'État ti kɛ armée de ye service national ye a bɛ peuple ka baara la jamanadenw b'a sara président kelen tɛ fɔ k'a fɔ ko entreprise personnelle k'a fɔ k'e bɛ armée sara o tɛ o bɛɛ ka lanpɔni bi don armée ka entretien na bon donc na a bila baara min na ko ka jamana kɔlɔsi ka jamanadenw k'u kɔlɔsi ni kungo fana wulila tuguni jamanadenw kun kan président min bɛ taa fɔ k'a bɛ loi sɔsɔ jamanadenw mana min fɔ k'a t'o kɛ ayiwa u bɛ taa ka taa taga bɔ dɛ ka mɔgɔ wɛrɛ sigi dɛ l'armée intervient pour établir l'ordre c'est pour cela que i ye policiw ni gendarmew ni armée yɔrɔ bɛɛ maintien d'ordre kɛ donc u b'a lajɛ sisan a fɔra yɔrɔ min na ko coup d'État ma daga ko crime n'o de o yɔrɔ fɛnɛ bon bɔ yen ten nɔ i y'a ye yɔrɔ dɔ la n'u nana dɔrɔn u bɛ condition suspendue k'a dulon pewu ka bɔ yen nɔ k'a lajɛ parce que minnu ka loi in voté olu tɛ tiɲɛ kan jamanadenw ka nafa t'a la e bɛ ka nin kuma min fɔ nin bɛ jamana sariya suma kɔnɔ wa o tɛ yen nɔ o t'a k'a la parce que n'i k'a fɔ ko baara min kalifara armée na olu b'o kɔnɔna na minnu baara kɛ sɔrɔsi fɛ o b'a dɔn l'établissement de l'ordre o bɛ yɔrɔnin jɔsi ka bɔ condition kɔnɔna na ka bɔ yen pewu k'a lajɛ sisan est ce que condition ni min filɛ nin ye est ce que a ka ɲi ma a ma ɲi ma o m'o bila k'a lajɛ ka réviser min ka kan ni jamanadenw ka hakili la k'a ko ma ka baara ko cogoya la a kɛra Mali la yen nɔ a bɛ yɔrɔ caman na jamanadenw tɛgɛ kɔrɔta minnu ye exemple fara pas tout de suite a situation bɛ ka kɛ Sénégal depuis indépendance fond de sisan ma pour tɛmɛ Sénégal mais a sɔrɔla peut-être président minnu tɛmɛna olu tun bɛ to ka jamanadenw ka affaire kɛ n'u tɛ gɛlɛya kɛ n'u ko min ma ɲi dɔrɔn peut-être u b'a bɔ a n'a a bɛɛ ma ɲɛ mais ka taa kɛ karata yɛrɛ n t'a kɛ fo yɛrɛ sago n'i ka famille ma famille d'abord fanga ka taa e n'i ka clan i ka groupe teriw olu fɛn ka yurugu kɛ ka fɛn ka wari dun fo tɛ kɛ bon jamana kɔnɔ ma ɲi nɔ Sénégal sisan Sénégal président Macky Sall u ka embargo kɛ anw kan ani Niger fɛnw kan donc sisan tout ça yɛrɛ ma a nana ye sisan a tɛna passer peut-être a bɛ ko dɔ kɛ n'a ma fanga sɔrɔ ko dɔ bɛ k'a la a taara sisan ka fɛn reporter ka kɛ san kelen o ye civil ka coup d'État de u ka jugu olu mɛ élu la u ka jugu sɔrɔ ta ye o mais jamanadenw ma jɛn n'a ye mais bɛ taa a dɔgɔya kɛ bon mɔgɔw bɛ armée ta de ye parce que armée ye service national de ye n'o nana o bɛ bɛɛ ka affaire kɛ parti politique ko clan ko o mana dɔrɔn o bɛ groupe dɔ ta ka fɛn dɔ a banna o ye banni donc mɔgɔ tɔw bɛ to maɲumanko la mɔgɔ tɛ satisfait armée ta l'armée c'est un service national bɛɛ de ka kan n'a ye a bɛ bɛɛ ka baara de kɛ de l'armée est un service national tɔɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ dɔrɔn u bɛ tɔɔrɔ wuli ka bɔ jamanadenw kun kan o de nana coup d'État yɔrɔ ye quoi Ache ko coup d'État ma daga e ka nin kuma b'a yira k'a fɔ kuma dɔ la coup d'État dagalen don dɛ a dagalen don dɛ coup d'État min bɛ kɛ coup d'État ɲɛnama ni jamana bɛ lafiyara komi anw ta in ala ye ka Assimi n'a ka mɔgɔw caman les 5 colonels u caman jamanadenw ko min dɔrɔn u b'o kɛ mais tɔw ta ka coup d'État ka to ci dugu ka taa yala ka na marifa da turuma n t'o ma dɛ o coup d'État tɛ dɛ sinon caman coup d'État kɛra caman na mais jamanadenw ma lafiya min bɛ yen nɔ o ko min o bɛ segin o kan n t'o ma dɛ n kɔni b'a fɔ a bɛ minnu bolo la ko coup d'État ma daga u b'a lajɛ coup d'État a bɛ kɛ kun jumɛn na ni tun ye Umaru Tumaɲɔ ni tun ale kan ye sɔrɔdasi kɔrɔ dɔ bi a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ni tun ale kan Siri Kulubali ka kuma bara la Yirimajɔ an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na min de ka di jamana yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye CEDEAO jamanaw Mali Burkina Niger olu ka bɔli a kɔnɔna na Sina Jara ale ye jateminɛlikɛla ye o baara min kɛlen filɛ ale b'a ye cogo di an ka lamɛn mun ye sɔrɔko de ye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ka jɛ ka kɛ kulu ye jamana fɛn o fɛn n'i bɛ CEDEAO kɔnɔ ka bɛɛ ka sɔrɔ k'a yiriwa ka se ka fasodenw bila hɛrɛ kɔnɔ o ye CEDEAO a sigikunba ye n'i y'a traité fɛn o fɛn ta u y'a fɛn min sɛbɛn a kɔnɔ coopération b'a taa fɔ coopération tan ni kɔ la coopération fɔlɔfɔlɔ min ye coopération agricole k'a fɔ CEDEAO jamana minnu b'a kɔnɔ 16 tun don a kɛra 15 mais jamana 15 min b'a kɔnɔ an ka se ka coopération sɛnɛ yiriwa an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka sɛnɛ yiriwa CEDEAO mɔgɔw ka se u yɛrɛ kɔnɔ an kana se ka dun ka fa ɲini maa si bolo kɛnɛma a ka se ka sabati CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ coopération économique agricole tuma o b'a kɔnɔ o dabaliw kan ka tigɛ coopération industrielle ka se ka an ka fɛnw bamayɛlɛma walasa n'i bɛ fini san n'i bɛ samara san n'i bɛ fɛn o fɛn san CEDEAO i k'a sɔrɔ CEDEAO jamana dɔ de kɔnɔ k'a sɔrɔ a bɛ dilan yen n'i bɛ fura san industrie pharmaceutique n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini vaccin i ka a sɔrɔ o kɔnɔ coopération sanitaire ka se ka kɛnɛya sabati CEDEAO mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛ ka vaga kɛ kelen ye ka se ka kɛnɛya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ vaccin b'o la ka taa i furakɛ Sénégal b'o la ka taa Côte d'Ivoire b'o la ka taa i furakɛ Niger b'o la coopération énergétique ka se k'a to courant ni carburant ni essence bɛ se ka an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na bɛɛ ka se ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔ o ye coopération énergétique ye coopération sécurité de défense an ka se ka ɲɔgɔn lakana ka ɲɔgɔn bɛrɛ ka ɲɔgɔn kɔlɔsi coopération a bɛ taa coopération ta ɲɔgɔn na an balona k'a fɔ Sina Jara ni tun ale kan ye Mohamed Traoré ale ye kulun bɛ n'a wele ko citoyen ale y'o ɲɛmaa ye Mali kɛnɛya ka se Niger ni Burkina olu bɔli CEDEAO la maa caman ye CEDEAO jira k'ale b'a ye cogo di an ka lamɛn CEDEAO tile kelen ma Mali bali Mali k'a ka industrie développer a m'a fɔ maa si ye fana k'a bɛ n'i ka industrie développer i yɛrɛ ye a m'o fɔ mɔgɔ si a k'a bɛna nɔgɔya de don ko la jamana ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka fara ɲɔgɔn ka se ka usine dɔw sigi ɲɔgɔn fɛ
nɔgɔya mama fa ka bɛna mɔgɔ si ka jamana introduire à place la dɛ o se t'a yɔrɔ fanga la siraw bɛ nɔgɔya de don ko la donc mɔgɔ kana miiri ko a ma lata mɔgɔ si kuma ye min ye c'est que anw de ma baara maliden ma baara de kɛ ji b'an bolo office Niger a bɔnnen filɛ nin ye an m'a yɔrɔ dɔ feere jamana wɛrɛ ma yɛrɛ ko kana baara k'a la fo e yɛrɛ kɔlɔsi kɛ donc baara de fo maliden ka baara de kanu kɛ an ka jamana sous développement tubabu nɔ tɛ dɛ wallahi tubabu nɔ tɛ tubabu sen b'a la a gɛlɛya dɔ la mais a fanba o ye anw yɛrɛ de ye fo an ka sɔn de ma an ka fara ɲɔgɔn kan ka fura ɲini tiɲɛ don mais an tɛ se ka fura ɲini n'an ma bɛn gɛlɛyaw kan diagnostic kan i t'a dɔgɔtɔrɔ fɛ yen a b'a f'i yɛrɛ fɔlɔ bana min b'i la f'a i ka sɔn k'a fɔ a bɛ ka bana min fɔ k'o de b'i la o de ye fura yɛrɛ fɔlɔ ye koyi parce que fɔlɔ ye c'est psychologique f'i ka sɔn a k'a f'i ye ani bana de b'i la i yɛrɛ ni hakili ka sɔn k'o de b'i la a bɛ fura min d'i ma ko b'a furakɛ i ka sɔn k'o bɛ fura b'i furakɛ anw bɛ min na tan o de y'an ka bɛɛ kan k'a dɔn bana jumɛn b'an na gɛlɛya jumɛn b'an kan donc a kan ka kɛ a kuma kan ka kɛ a dɛbɛ kan ka kɛ parce que hakiliw tɛ kelen o kan tant que n'an ma sɔn k'a fɔ nin bɛ yen n'an bila fura ɲini na dɔrɔn an b'a jɛn quoi an tɛna fura sɔrɔ a bɛɛ la. ni tun ye Mohamed Traoré ni tun ye Ale Kane ye an bɛ dugawu kɛ min da kɛra an ka jamana yɛrɛ bɛɛ la k'o sabati nin hukumu kelen in kɔnɔ la n'a fɔra k'a fɔ ko CEDEAO kɛrɛnkɛrɛnnen an ye bɔli min kɛ CEDEAO la yalima sumako o gɛlɛya dɔw b'a la k'a fɔ k'a bɛ kɛ gɛlɛya caman ye da ka dumuni yɛrɛw la an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin suma feerela ba dɔ ma Yirimajɔ Sirasuba kɛrɛfɛ a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye ani nin baara min n'i y'a sɔrɔ n'a sigira sen kan ale ko k'u tɛ kelen ye dɛ an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Aruna Kulubali ne bɔ san mais n sigira Yirimajɔ ni ɲɔ ni malo ni kaba n b'o de fɛ ani sɔ Yirimajɔ Sirasuba kɛrɛfɛ an ka bɔ CEDEAO la o ni sumako tɛ ɲɔgɔn fan fɛ ɲinɛ sumasi a tɛ se ka kɛ komi salon yɛlɛnni na o ɲinɛ nɔgɔya bɛ ka tɛmɛ salon kan parce que salon wariko tun ka gɛlɛn kojugu mais ɲinɛ nɔgɔya bɛ ka tɛmɛ salon kan salon suma fɛn o fɛn a tun ka gɛlɛn ka tɛmɛ ɲinɛ ta kan. an kun bɛ sunkalo kan e dan b'a la k'a fɔ ko a tɛna salonko ta bɔ wa. ni ala sɔnna a tɛ salon ta bɔ gɛlɛya la ni kelen ko k'i b'i ka fɛn gɛlɛya mɔgɔw u bɛ taa k'a to i bolo i bɛ tila k'a nɔgɔya ka bɛn ni mɔgɔ ye. ni sunkalo surunyana dɔrɔn bato kalo don an bɛɛ b'o fɔ nka n'a sera i b'a sɔrɔ fɛn caman sɔngɔ bɛ yɛlɛma dɛ. olu ka ko an bɛ jɛ k'a to ala ma dɔrɔn foyi tɛ fɔ olu ye ala ka faamuyali di bɛɛ ma ne bɛ ala deli dɔrɔn bɛɛ ka nɔgɔya kɛ n'i ye nɔgɔya kɛ ni minɛn cɛli yɛrɛ bolo o de kan o de bɛ e yɛrɛ lafiya o mɛ k'an ci san sɔngɔ d'a kan i ka minɛn bɛ mɛn i bolo min ka d'anw ye dɔrɔn minɛn ka teliya jamana marabaaw u bɛ k'u ka baara yɛrɛ de kɛ an t'u sara sɔrɔ quoi bɛɛ ni hakili la don n'i ko ko jamana marabaaw man di n ye an sɔnna o ma mais u b'u k'u ka baara kɛ fan bɛɛ fɛ dugu kɔnɔ kungo kɔnɔ an ti ninnu sara sɔrɔ u bɛ baara yɛrɛ la n'i ko transition man di ne ye n sɔnna o ma mais an ma tɔɔrɔ si se jagokɛla ma kuma laban ne kɔni bɛ maliyɛn bɛɛ fo samiyɛ nata ala k'a ja ala ka sanji fori o ne ka ala deli. ala ko dugawu ma dɛ Aruna Kulubali ni tun Ale Kane ye Yirimajɔ Sirasuba kɛrɛfɛ suma feerela ba a fɔra cogo min na ɲinɛ sunkalo jagokɛlaw fo an ka dɔn jago dɔɔni dɔɔni tɔnɔ dɔɔni ka fisa n'an yɛrɛ fa bi dɛ nka ngolo ɲimina o mɔgɔ de tɛ ɲɛkili coronko jugu la n'o tɛ ka sɔnɔ dɔɔni sɔrɔ o kɔni ka fisa k'a fɔ ko fo n'a ka bafa ni kili caya dɔw bɛ dɔ la mɔgɔw mɔgɔ bɛ bɔ a la waati kɔnɔna na walima e dama tɛ ka taa yɔrɔ la ni ka se k'i to gɛlɛya kɔnɔna na ala kana so ma n'an bɔra ye jeli o bɛɛ jɔyila marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛlɛkɔ ale mara kɔnɔ olu bɛ kuranɛ kalanba dɔ kɛ san o san k'a kɛ jamana ye arajabakalo tile 27 u bɛ baara in kɛ baara in cɛmɛna ka kɛ u ye dugawuba kɛ jamana ye alimami yɛrɛ b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan an balimakɛ e jɔn ne ka bɔ mini. ne tɔgɔ ye Burama Fɔnba ka bɔ Jele a bɛ Bɛlɛkɔ mara fɛ an bɛ Jola région kɔnɔ. Burama Fɔnba dugawu kalanba dɔ k'a bɔra k'o kɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra arajabakalo tile 27 tɛmɛnen na faraɲɔgɔn in kɛra cogo di. a kɛra hɛrɛ de ye an ye jamaba fara ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan ani suratu yasini siɲɛ 41 ka fara a dugawu bɛɛ kan an ye dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka dugawu kɛ silamɛ jamana bɛɛ ye ka dugawu kɛ silamɛ su a bɛɛ lajɛlen ye baara in kɔni a daminɛna hɛrɛ la a kuncɛla hɛrɛ la a bɛ k'an fɛ san o san ɲinɛnya san 6nan de ye duguko de don an bɛ ci bila sigida bɛɛ ma an ka dugulamɔgɔ bɛ diɲɛ fan o fan fɛ an b'a bɛɛ wele ni min sen sera ka kɛnɛ sɔrɔ ni min yɛrɛ sen ma se ka kɛnɛ sɔrɔ an mako bɛ bɛɛ ka dugawu la n'o tɛ an bɛ sigida bɛɛ wele maa o maa n'o fana y'a kibaru mɛn ka na o bɛ diya an ye an ye min fɔ jamana ye an ko ala ka an ka armée fanga se u bɛ lakana min na ala ka sabati u bolo jugu dogolen ani bangelen u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka bange an ka armée ye dugawu jaabi yɛrɛ a caman yira kɛnɛ kan mɔgɔ caman nana fɔ salon da la n ye nin ŋaniya siri ala y'a dugawu minɛ wa an sigilen b'a kan an ye dugawu min kɛ a minɛna an haminako ye min ye ale bi silamɛw ka to ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ jamana ka gɛlɛya la o kɔni y'an ka hami ye kuma bɛɛ silamɛ jama bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ an mago b'a la u ka dugawu kɛ jamana ye pour que jamana ka basi ala ka jamana basi tiɲɛ ye min ye ala k'an bila o sira kan ala kira n'a so kama sɔli ala rasul an bɛ dugawu kɛ yarabi la fɔra cogo min na Burama fɛ
no yalmami ye jeli kaw fe kerenena bele ko ale marabul ko na we dugo min ke ni asro dugo kalamba jama ka bo fambale ele feni kana dugo munun kera ko ala ka bale ele mina jamana ima nambura ye radio togola do obinyena ma février kalo kleta ani saba o bara ubura ka ke radio folo Bamako kona na kan radio folo min sigira malila o kera radio Bamako o bara kala ni asro batali ka baba jarala bara in kera chogodi kana se bima angalame radio Bamako ale koni sigira senga of septembre kalo kleta ani saba bakele keme kononton ani bi kononton ani kele sa afora ko Bamako kan radio mi do réseau chamon de tout farla nyonka ka se ka association do sigi senga association ni o de association radio libre du Mali o de faranyonga ka Bamako sigi Bamako ye minesro italien ka réseau do be no ko Tiranova o de Bamako ndeme se ka matériel follow olu so wala sa apse ka barake chugomina Bamako fangare minye otu Bamako animateur mun so parce que radio fana yodi ni animateur nyana masro mun be se ka kuna fuli lase mun ni olu be se ka maw nyana je o bato radio abse ka sinsi o de Bamako ni olu be so o de Bamako ndeme kusebe ni ala je kuna funi palan ye transmission balontan dangrabaw cera dangrabaw no do so folu ye ona nyona chama olu be Bamako na o de kera sababu ya ni Bamako na e fansro jamana yere konnala Bamako ni ala je fra pour ce crime de sang wakati maw me Bamako na me utuma la men dore Bamako matériel wara sorre arajoni utme écouteur do la ko do clola ni mi foratu ko na bo o ibailama yoron ngeli Bamako ay sisi Bamako ndika wala saka sika fangasro femi demso ni oluka sika former kanye ni ala e olu deme usira ka former kanye abato fɛn n'u bɛ se ka kuma fɔ min bɛ se ka kɛ kuma jugu ye u bɛ se k'o ye k'o to ye cogo min na parce que radio bɛ komi du de n'aw bɛ radio la aw bɛ komi du de Bamako mɔgɔ minnu fɔlɔ minnu ye Bamako dayɛlɛ olu de bɛ Bamako na hali bi c'est vrai que denmisɛnnin dɔw nana e b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen nɔ nin tɛ sɔn o ma i t'o kɛ abada nin fana b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen nin tɛ sɔn o ma o fana t'o kɛ abada donc a b'a to a bɛ ɲɔgɔn bonya o bonya in o de bɛ ta ka taa kɛnɛ ma ni aw bɛ se ka baara kɛ n'a bɛ se ka maaw nimisi wasa. e tiɲɛ bɛ wajara kan ya fura cogo min na Bamako hali bi a fura ka tanu k'a baarakɛlaw hali bi u bɛ yen wa u di baara in k'u y'a kɛ ni bamanankan de ye kosɛbɛ wa e ka dɔn k'a baarakɛlaw u ni ɲɛmaw k'u kura kosɛbɛ kosɛbɛ u foro la fura cogo min na an bɛ dugawu kɛ radio ye ɲɛnikɛfɛn ala k'a bila u minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ka sangani ka dɔ ka fɔ hali bɛ radio selenkɛkaw fɛ olu ka muso cɛsirilenba dɔ bɛ radio min n'o ye radio tagandugu ye o ɲɛma u ye tofe d'ale ma n'o kɛra bonya ni karama ye o baara min kɛra ɲininkalikan yɛrɛ la a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ ani ko in kɛra cogo min na an ka lamɛn. Ne ye madame Magasuba Kadi Keita ye radio tagandugu ɲɛmɔgɔ ye radio so ye radio communautaire ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no Bɛnkɔ ma Bɛnkɔ bɛ Selenge mara kɔnɔ. ko i bɔra ka jɔnjɔn dɔ sɔrɔ n'o ye trophée i ka baara kama trophée jumɛn don. trophée in kɔni nana bala n yɛrɛ fana na parce que n ma sigi n'a ye a tɛ n kɔnɔ denmisɛnnin wulikajɔ sabatibaga dɔw fɛ an ko denmisɛnnin minnu ma ko jeune leader de Selenge olu ni u dɛmɛɲɔgɔnw ani n yɛrɛ lamɛnbagaw ka jateminɛw la olu de ye fara ɲɔgɔnba kɛ ka sɛgɛsɛgɛliba kɛ an yɛrɛ kɔfɛ o sɛgɛsɛgɛliw n'o jateminɛw kɔnɔna na a yera k'a fɔ n ka baara ka ɲi o de la u farala ɲɔgɔn kan ka jɔnjɔn nin k'a ta k'a diyan a diyara n ye kojugu tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ sigida in fo kɛrɛnkɛrɛnnen n bɛ Bɛnkɔ fo radio tagandugu kun ka mi yɔrɔ dɔ sɔrɔ musokɔrɔbaw ni musokɔrɔba n b'u fo a bila trophée nin di don musokɔrɔba dɔw de tun bɛ ŋunumana duguma k'u kolonkolon duguma u bɛ ji jigin adamaden na kuma foyi tɛ n da foli kɔ min tɔgɔmana ka don kan minnu taara foli kɛ radio la an yɛrɛ tɔgɔmana ka taa trophée bonya da minnu kan n b'u bɛɛ fo an ka sigida tagandugu alimami yɛrɛ bɛɛ bolo hali an tɛ commune min na kɛrɛnkɛrɛnnenya Baya alimamiw n b'u fo waliɲuman dɔn alimamiw de ye trophée nin minɛ ka dugawu k'a kan trophée diyɔrɔ n ka foli bɛɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya Chantula alimami ma Chantula Musa n b'a fo a ko a tɛ se ka sigi trophée in ka di a kɔfɛ Ablaye an bɛ fɛn caman ye an ɲɛna mais alimamiw tali jɔ tulonkɛ kɛnɛ sanfɛ mɔgɔ kungo la i b'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ ko fitinin donc n bɛ Selenge n'a lamini radio tagandugu mankan mi yɔrɔ sɔrɔ k'a minɛ tagandugu kɔnɔ fo Laginɛ n bɛ Laginɛkaw fo minnu y'u t'u nɔ ka samaw kɛ ma caman y'u bolonɔ ci ma n bɛ Sidikilakaw fo ka foli di Laginɛ balanduguba tiɲɛnikaw ma sɔgɔɲangaden minnu bɛ an b'u fo kosɛbɛ u y'u to u sigiɲɔgɔn na u ye nafolo yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ci ma ka tila ka Bɛnkɔ musow k'olu fo semaine tɛmɛnen olu bɔra ka tulonkɛ belebeleba kɛ a trophée ko musojɛkuluba in tɔgɔ ko groupe Sanayɛlɛ ka ban k'u bolo fara ɲɔgɔn kan wa yirika ka taga jan
n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛn n ka dugutigi a n'a ka denbaya bɛɛ fo arajo baara kɔni min m'a faamu o b'a fɔ ko baara jɔlen tɛ ala b'a dɔn a kira b'a dɔn an bɛ cɛsiri min na hali n'a danna a soli ka bɔ ma i b'a dɔn k'a fɔ nin ye fɛn dɔ ye fɛn min ma nɔgɔ kosɛbɛ jɛnatigɛ ko ko ni mɔgɔw m'i lagosi n'a ye peut-être i b'a sɔrɔ o tɛ fɛn ɲuman ye ala y'an fana dayirimɛ de bɛn arajo baara in de ma an bɛ nin de kɛ fana fo ka se an saya don ma o la an bɛ wele min da ka ɲɛsin mɔgɔw ma dɔrɔn hali bi ne yɛrɛ ta ko tɛ mɔgɔw k'u bolo don arajow kɔrɔ arajo fɛn fɛn mana kɛ sigida min na bɛɛ k'i bolo don i ka arajo sonin kɔrɔ parce que bolo dongo jugu ne ta in kɔrɔ o de ye ne lase trophée di ma ni kuma in jan b'a fɔ ko population de ye trophée di ne ma ne tun ye Kadi Keita arajo tagalugu ɲɛmaa selenkɛkaw fɛ yen a fɔra cogo min na ni ma i bonya ka baara kɔnɔ na dɔwɛrɛ ci ma ni barikada cɛ an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna o y'a fɔ cogo min na bɛɛ k'i ka arajo baarakɛla k'a dɔn bi nin de bɛ yen aw ka lamɛnni fanga foyi tɛ ka dɔn k'a fɔ jɛgɛ la ni ji kɔnna tɛ o de don dɛ an bɛ baaraw la arajow la lamɛnbaaw de b'an kɛ fɛn bɛɛ ye nka o dɔw yɛrɛ t'a dɔn ko fiɲɛ wulilen bɛ yɛrɛ ne u y'a bila la u b'a bila n'u yɛrɛ taara dama olu b'u ka arajo fɔ walima k'a bɔ na k'a bila nin na karisa kana yɛlɛma dɛ walima baaraw kɛ ka ɲɛ e n bɛ k'o fɔ e yɛrɛ de kan k'a tigi bila sira walima k'a bila a ka baaraw kɛ ka ɲɛ nka dɔwɛrɛ cɛ dɛ cɛw a y'a dayɛlɛ n'aw ta in di bɔ la anw bɛ taa dɔwɛrɛ la dɛ ka fɛn min fɔ an tɛ kɛ foyi ni lamɛnbaaw tɛ f'ulu k'a dɔn de ko arajo baarakɛla tɛ foyi ni olu tɛ ni ye arajo kɔnɔna lajɛ arajo minɛ si tɛ yen ko ba fila bɛ fɛn min na nka a bɛɛ lajɛlen la e ka dɔn miliyɔn hakɛw k'olu fara ɲɔgɔn ko ka sigida lafiya sigidalamaw kan k'u janto arajow la an bɛ dugawu kɛ ala k'o hakɛlaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra yen kurantigɛ minnu bɛ senna bi Ismaël Fane kabini kuma ale tun y'a fɔ k'a laban bɛ juguya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan Ismaël Fane mun yɛrɛ de bɛ ka na nin fɛn ninnu ye an ye ɲininkali k'ale la mouvement jamana kanu porte-parole dɔ a ye kuma min fɔ o filɛ kurantigɛ ko ye n y'a yira k'a fɔ n ko wagati min na n k'a bɛ juguya ni tɔ bɛɛ ye bi ko tɛ EDM kabulu caman bɛ yen minnu kun kana ka yɛlɛma ka daminɛ Balenge Selenge ka na fo Dar es Salaam kabulu caman kun bɛ yen minnu kun kana ka changer o tɛ taa wariko kɔ maintenant ka na se gasoil ko kumaw ma ni si tɛ taa wariko kɔ a yɛrɛ y'a ye sisan dossier taara tribunal la maa dɔw gardelen don fɔlɔ yan'u ka jugement don cɛ maintenant sisan citerne n'a bɛ taa dépôt la a bɛ escorter ni an ka finitigiw de ka taa n'u ye i b'a fɔ ko o de dɔ yɛrɛ fara kurantigɛ in kan nin b'a yira k'a fɔ gasoil ko problème tun bɛ yen fuel ko problème tun bɛ yen ni sen sera ka da o wo ninnu na wagati min na o sonyɛniw yɛrɛ tun bɛ ka kɛ kurantigɛ kun ma juguya ka se nin degré ma sen nana da o wo mun kan mun nana kurantigɛ juguya ka tɛmɛ o yɛrɛ kan EDM ko kuma mana ka kɛ i yɛrɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na k'i bɛ ɲɛ cɛ o parce que ko n bɛ karisa fɛ an tɛmɛn'o kan ten jamana ko in na développement si tɛ se ka kɛ dugukolo sanfɛ an bɛ don min na bi ko courant tɛ maa minnu b'a fɔ k'a fɔ ko ni courant tɛ k'an tɛ balo ne tɛ n da don olu ka o kuma ninnu na 21e siècle jamana min b'a la k'ale ka souveraineté b'a yɛrɛ bolo an k'a kɛ sa tiɲɛni bɛɛ ka kɛ depuis politiciens bɛ fanga la o tiɲɛni bɛɛ ka kɛ tiɲɛnikɛlaw ka temps wagati courant ma tɛgɛliba mun kɛ an da la mun de nana o daminɛ sisan jamana ka développement bɛ courant de bolo usines bɛ marché ni courant ye e fɛ groupe sɛbɛ bɛɛ ye groupe bɛ hali mɔgɔ minnu yɛrɛ bolo hali an ka foroba cakɛyɔrɔw a yɛrɛ nana kɛ wagati de bɛ di groupe bɛ minɛ wagati min na baara bɛ daminɛ heure min na groupe tɛ se ka wolo heure la ka taa bila fo baara jigin bon ni entreprise tɛ ka fonctionner jamana kɔnɔ wari bɛ ladon cogo di maa joli joli bɛ yen tailleur kunda soudeur kunda marché bɛ mɔgɔw bolo mais baara dɛsɛlen don ka kɛ ka sababuya kɛ courant ko ye hali bi o courant ko kuma bɛ fɔ maa dɔw bɛ ka mɔgɔw la gosi o courant ko kuma na o kuma aw ta ye mun ko ye a y'a to an ka tiɲɛ fɔ tiɲɛ fɔli tɛ k'a fɔ k'i bɛ karisa contre la i tɛ karisa fɛ dɛ kodɔnbaliya kuma don quoi anw de jɛra an ka impôt k'o di an ka jamana ɲɛmaaw ma k'u bila condition bɛɛ la ni minisiri kelen tɛ groupe tɛ mun fɛ yen an de ko an ka foroba cakɛyɔrɔw la ɲɛmɔgɔba minnu bɛ yen a ye groupe bila baarakɛyɔrɔw la ka baara kɛ ka se ka anw jamanadenw nimisi wasa n'i bɛ révolution kɛlɛ kɛ ni kun ye Modibo Keyita a sɔn tan bilayi ni kurantigɛ kun tɛ kɛ jamana kɔnɔ i ya tila ka taa kuran sɔrɔ Modibo Keyita ka so kɔnɔ jamais maliyɛnw kun bɛ dibi min na kɛ o fana kun bɛ u yɛrɛ bila o dibi kelen na an bɛ ka Modibo Keyita yɛrɛ mun kɛ an ka kɛlɛkɛ bere ye n'a kun bɛ balola bi ni cɛba in ni kurantigɛ bam kun b'an dala bi bilayi groupe kun tɛ mɛnɛ Modibo Keyita kunna mais an bɛ nin tɔɔrɔ in na kan ka centre sera an bɛ k'a sere yen n'an cɛ tɛ n'a tigɛ solution tɛ ka sɔrɔ bɔli fɛn fɛn kɛra k'a kuma fɔ a mana convaincu parce que ne kun mɔgɔ bɛ kumana k'a ɲɛfɔ problème mun bɛ yen o kun ka fɔ an ye solution min bɛ se ka ɲini anw jamanadenw bɛɛ lajɛlen n ko ni wariko de don u k'an bɛɛ bila an ka cotiser minnu bɛ forobaca baara la somme dɔ ka fɔ ka tigɛ tigɛ a bolo sara la an minnu ye kɛn yɛrɛ ye an bɛ se ka taa mun bila compte kɔnɔ an ka t'o bila compte kɔnɔ ni wariko de don ka bɔ a la sɔnniko kumaw fɔra mɔgɔ dɔw minɛnen don kurantigɛ nana juguya k'a tɛmɛ wagati min na yɛrɛ gazoliw bɛ ka sɔn kow bɛ ka kɛ
am se go fam togodi kuma kana na fo fanye te doro ala at kala temete jamana ko de do ameno kuma na to a chena amena e adoka chena do e de ko kimse kana kila ni ina na nyamuga la teni o de nyamuga yo alibi kanga munyu sarga a ere ni anga nyamugo ta kelembe on siglebe dugumene so dala dugumene baka anki nyamugo bala ko alibi kanga munyu dugumene baka mo ke ko alibi o ka munyu o msaka munyu ka toro makule amanga kule kan bokoi amemu fa nyamugo ye ang me se ka mu don toro kono ke an be kunga ke dibikele na kun kɛra dibikele na nguma dɔn ka fɔ volonté be mais dɛsɛ de kɛlɛ don o bɛɛ kun bɛ ku mɔgɔ fɛ mais kuran na aw den bɛ ka leçon ta an denw tɛ ka leçon ta dɛ dibi bɛɛ fɛn kelen bɛ se ka an na soulager ne tɛ ministre ko la na b'a ɲini président fɛ et donc problème yɛrɛ source ba ye mun ye mun bɛ ka an to nin bɛɛ la hali bi président ka bɔ ka a kun n'a ɲɛɲɛ ka a ɲɛfɔ an maliyɛnw ye an yɛrɛ fana bɛ se ka solution sɔrɔ ale ka kumakan kɔrɔ bilayi a bɛ dɛmɛ o sira fɛ mais a tantɔnɔma ten ka kuma to videomaniw bolo ten mɔgɔ yɛrɛ bɛ olu lamɛn tuguni yan jamana tɛ se ka continuer tan an bɛna don sunkalo la mois prochaine fitini an ba kɔrɔninw b'an bolo an mamuso kɔrɔninw b'an bolo an mɔkɛw b'an bolo docteur so bilayi suma bilayi o bɛ taa di mali kelen nga banabagatɔ bɛ n bolo a bɛ oxygène na courant tigɛli min kɛ docteurw ye n ka témoin ye a don mais urgence kɔnɔ an ka bɔ urgence kɔnɔ ka na médecine générale la an bɛ salle kɔnɔ ne ka banabagatɔ a ni mɛnɛna la fɛn bɛɛ ni ala cɛ ne ni ɲɔgɔnna caman o kɛra hôpital di mali kelen in na an bɛ mun fɔ courant tigɛ bɛ ka tiɲɛni mun kɛ a tɛ se ka lakale n y'o de fɔ n ko jamana ko de don a ka fɔ an ye degun mun bɛ yen a b'an bɛɛ de arranger mais aw bɛ dibi tan ni fila la an tɛ courant ye groupe bɛ faamaw da la hali bi ko an ka to centre sirile la mais an m'o siri ka da mun kan n'a y'a sɔrɔ n'an bɛ kuma souffrance kelen kɔnɔ là d'accord Moro Keita kun tɛ sɔn nin ma Thomas Sankara kun tɛ sɔn nin ma wa ne bɛ don min na bi ne Ismaila fana n degunnen don ka sababuya kɛ kuranko ye ni tun ye Ismail fana ni tun ale kan ye a y'a fɔ cogo min na kurantigɛ a bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ waati min na n'a fɔra ko maaw ka muɲu ko bi ta bɛ ka juguya don o don a bɛ ka juguya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ale yɛrɛ ka banabaatɔ dɔ hôpital Mali la ko oxygène n'o ye ninakili fiɲɛ sanuma min bɛ d'a ma ko kuran tigɛra la k'a ma ɲɛ ko a kasarala nin na bi a bɛ fɛn min fɔ ko dusuma kasa Mali la bi kuranko la kuran tigɛli kɔni k'a bɛ ka degun s'ale ma wa ale n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi ala k'a basigi fɛɛrɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ n'o kan ka kɛ ɲɛta ye ala k'o sabati n'an bɔra yen an bɛ taa jamana ko kana na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an bɛ taa Ameriki jamana kan fɛn min ye Ameriki jamana ka wasabulon n'o o ɲɛmaaya bɛ républicain bolo nin waati in na o y'a jira k'a fɔ k'u bɛ tunkarankew a ɲɛma n'o ye Alejandro Malika ye k'u b'a a jalaki ka sababuya kɛ fɛn min ye tunkarankew don cogo Ameriki jamana kɔnɔna la k'a tɛ ka kɛ jɛlenya kan ani u bɔcogo la a jirala k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ fɛn min ye Alejandro Malika ye ko nin t'a jalaki fɔlɔ ko dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen na ko fɛn min ye wasadenw ye k'u kun bɔra ka a jalaki nka maa kelen ale ka sɔnbaliya kosɔn ko kɛra sababu ye ko jalakili ko a bɔra a ma ani waati in na kɔni ko a jalakili kɔni don ko kura sigi kɔni kelen bɛ k'a kɔnɔ kɔni ko fɛn min ye wasabulon n'a bɔra ale ni kiiritigilamaw kɔni ko jaabi kɔni ko a bɛna ja a la hali bi an bɛ to o Ameriki jamana kelen kɔnɔna la ka sanga ni Senegali ale ka gɛlɛyaw ye ni waati laban in kɔnɔna la fɛn min ye politiki ko mankan kɔni ko cayalen bɛ kosɛbɛ Senegali jamana kɔnɔna la fɛn min ye Ameriki jamana ka ciden n'o ye Anthony Blinken a jirala k'a fɔ ko kunungo yɛrɛ ko ale ni Senegali jamana kuntigi Macky Sall k'u kumana Senegali ale lahalaw kan a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Senegali ale kalata min bɔlen don a dɔgɔkɔrɔ pebiri kalo tile 25 in na ko ka kalata labɛn ko kura walasa jamanadenw bɛ se ka basigi sɔrɔ cogo minnu na fɛn min ye gɛlɛya kɔni caman ye k'o bɛ Senegal jamana kɔnɔna la an bɛ taa Faransi jamana kan Faransi kunkanko minisiri ale ye lase kɛ ka ɲɛsin sariya sunba ale yɛlɛmaliko kan o y'a jira k'a fɔ ko dunan minnu bɛ taga jigin Faransi jamana kɔnɔna la n'o ye mayote a jirala k'a fɔ ko o jamanaden ninnu kɔni ko ni maa minnu kɔni sera u ka jamana kɔnɔna la ko Faransi jamanaden y'a sɔrɔ sɛbɛn ko o tɛna sɔrɔ tuguni o kɔfɛ an bɛ taa Egypte jamana kɔnɔna la ka sanga ni gɛlɛyaw ye Gaza jirala k'a fɔ ko Egypte jamana kɔnɔ Israeli jamana kɔni ale ni Qatar k'olu ye lase kɛ k'a jira k'a fɔ kɔni ko kɛlɛw ko damina sigi u la walasa basigi bɛ se ka na Gaza cogo minnu na ni waati ninnu na kuma ɲɔgɔnɲɔgɔn kɔni bɛ sen na ni jamana fan fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛw kɔni ko a bɛna sonsori ni waati laban ninnu kɔnɔna la an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye an tɛ Umu Danbɛlɛ kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma basigi o se masaramani ala ka basigi sabati sini ni ala sɔnna ma siri kulubaliw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw ni ne ni ala tala sɔnna ma dɔ furancɛ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an tun y'a fɔ ko a ye sirabankasa sɔrɔ maa caman ye weleliw kɛ a yɛrɛ ko bi a ka foli ka